Ambalmau an faso Mali juma tɛmɛnen kɛlɛtigɛ wale fila ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu taara ka Mali sɛgɛrɛ. O kɛlɛtigɛ wale fɔlɔ o kɛra Boni bɛ Mopti mara la. A kɛlɛ senfɛ Mali sɔrdasiw u ka kɛlɛcɛ 6 olu fagara o kɛlɛ senfɛ. Kelen bɛ o fana jogina min ye kɛlɛtigɛ wale filanan ye. Diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw olu ka kɛlɛbolo min bɛ an fa dugukolo kan n'a bɛ fɔ a ma ko MINUSMA olu ka kɛlɛbolo. Diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye ONU ye. Olu ye kɛlɛcɛ minnu bila ka na an fɛ Mali kɔnɔ yan. Jamana kɔrɔn fɛ kɛlɛtigɛ wale taara k'olu sɛgɛrɛ. Sɔrdasi cɛ 15 k'olu jogina. Nin kɛlɛtigɛ wale fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen de. Lazara seliw olu tɛmɛlen kɔfɛ Mali sɔrdasiw ka kɛlɛdaga min bɛ Boni ko kɛlɛ taara ko yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ. Nka kɛlɛ senfɛ Mali sɔrdasiw ye kibaruya lase ka fɔ u ye kɛlɛ bɛn. Kɛlɛtigɛla ninnu tun ye daga min sigi k'u y'a dagaw ci i n'a fɔ kibaruya bɔra an ka Mali sɔrdasiw olu ka laseli bonda siraw fɛ. Nka kɔlɔlɔ ko Mali sɔrdasi cɛ 6 olu fagara kelen jogina nin yɔrɔ kelen de la. Février kalo tɛmɛnen Mali sɔrdasi cɛ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu fagara. Kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ an ka kibaruya ɲini yɔrɔw la ko Mali ka dugu min bɛ kɔrɔn fɛ n'u ko a ma ko Ishagara ko mɔgɔ dɔw n'o ye dagasigikɛba dɔw ni kɛlɛtigɛbaga dɔw ye k'u ye mugu don bolifɛn dɔ la. MINUSMA olu bɛɛ u ka kɛlɛcɛw wuli ka yɔrɔ dɔw sɛgɛrɛ. U taara o yɔrɔ dɔw de la ye n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw ka kɛlɛbolo ye. Dɔw de taara kɛlɛ bi u kan yɔrɔ la ko olu fana tun taakun ye n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw ka sɔrɔlasiw ye. Taakun min tun bɛ u la o de ye k'a fɔ bolifɛn dɔw tun bɛ yen k'u taara o bolifɛn ninnu sɛnsɛn o sɛnsɛnli de senfɛ ko nin mugu nin cir'u la. Diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw ka bolifɛn u ka sɔrɔlasi cɛ 15 o sɔrɔlasi cɛ 15 ninnu na 12 b'a la olu bɛɛ ye Allemand kɛlɛcɛw ye k'olu jogina. U ye ninnu doni pankulu na ka taa n'u ye Gawo sabu dugu de tun ka surun u la u bɛ se ka banabaatɔ ninnu magɛn cogo min. Allemand yɛrɛ ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ ko jamana u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔw la. A ye dantigɛli kɛ n'o ye Heiko Maas ko nin ma kɛ olu fɛla ye nin jigilatigɛ kɛlɛtigɛ jugu in a bɛ fɛn min jira dɔrɔn o de ye k'a fɔ cɛsiri ka se ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka papalikɛla ninnu ani walijugukɛba ninnu ka kɛlɛ bɛn k'a daga wuli cogo min. O Faransi fana olu fana y'u kanbɔ k'a fɔ ko nin kɛlɛtigɛ wale minnu jirala nin kɛlɛtigɛ wale minnu kɛra k'olu bɛ MINUSMA u ka sɔrɔlasiw jigiya kɔrɔ. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a fɔ Faransi ko k'a bɛna dɔ bɔ a ka kɛlɛcɛw la an fa dugukolo kan n'o ye Mali ye. Sabu k'u ka sɔrɔlasi daga minnu bɛ yan u bɛna daga dɔw datugu. Olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛn min ɲini sisan o ye k'a fɔ Mali kɛlɛ doni wala Saheli jamanaw kɛlɛ doni olu kelen tɛna don a jigiya kɔrɔ. U bɛna wele bila diɲɛ setigi jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye l'Europe jamanaw ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ko aw tɛ taa sugu fiyɛw la aw yɛrɛw ni sugu fiyɛ tali man kan tuguni. Nka a mana kɛ cogo o cogo ni min denmuso tɛ taa sugu la wala ni min dencɛ tɛ sojɔ la a mana bɔ sira o sira fɛ sa a kɔni ɲɛdɔnnen don k'a fɔ an bɛ don minɛ i n'a fɔ ko bi bɛɛ b'a kalama k'a fɔ mun bɛ balo n'a ni suma minnu na hali baara damantan kɛ jamanadenw haju bɛ fɛn minnu na a dɔw ye fura ye. A yera k'a fɔ hali fura damantan feereli yɔrɔ dɔw la dugu kɔnɔ ani jamana kɔnɔna na a kɛra i n'a fɔ sɔngɔw balala ka yɛlɛ. Nin ye lahalaya min ye maa fɔlɔ minnu bɛ ni olu ka kungo don olu ye dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw de ye. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu de kan ka wuli n'u ma wuli bɛɛ ka nin ko in ka dansigi k'a la. Nin bɛna jamanaden u dusukun fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ ka se hakɛ min ma bi. Tuma dɔ la ni nin ko in ni fu ma siri nin dan na ni nin ko in ni dabali ni fɛɛrɛ ma ɲini ka nin ko in jɔ a jɔ waati a laban a bɛna kɛ fitinɛ sababu ye jamana kɔnɔ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. Sabu n'i ye sɔngɔw jateminɛ damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛ minnu kɛra sugu fiyɛw la a bɛ dɔ de fara gwatigiw ani nasanaw
nasɔngɔ bɔlaw ka kungo kan. Jamanadenw tun ye bɔli dɔ kɛ tarata tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 22 ma. A ko labɛnbaw ka fɔcogo la bɔli min kɛra olu fɛ laɲini min bɛ a la o ye k'a fɔ jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw k'a dɔn jamana bɛ lahala min na hali n'u b'a dɔn u k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko ye ko min bɛ se k'a to sen na. U ye dantigɛli minnu kɛ an'u ka kuma laselaw u y'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnɲɛna min ye gwatigiw ani nabɔlaw ye hali minnu bɛ yen n'u bɛ baaraw kɛ wa diɲɛ dongo don dɔ de bɛ ka fara o gɛlɛya ninnu kan n'o ye nasanaw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'o aw buranw n'aw denw kɔni n'u taara nasanyɔrɔ la tuma caman n'u nana tuma dɔ la u bɛ gɛrɛ aw la u bɛ sɔngɔ gɛlɛya ko de fɔ kɛrɛnkɛrɛnya min ye balo ye nafɛnw sɔngɔ yɛlɛnna fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamanadenw hajunye fɛn ye bi dɔ farala bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka tuma dɔ la fɛn farala ka fɛn min maa b'i yɛrɛ ɲininka yala nin kɛkun dun ye jumɛn ye wa ma maa si to yen koyi mɔgɔ dɔw ɲininkalen u ko nin gɛlɛya ninnu bɛna se yɔrɔ dɔ la ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ ni denmisɛnninw ma balo sɔrɔ k'a dun so u n'a bɔ ka taa saraka deli maa caman den bi colo bi den ninnu colokun foyi t'u la fo n'a kɛra kɔngɔ damatɛmɛ ye a bɛ dɔw yɛrɛ bila suɲɛni na a bɛ bogotiginin olu ani musomisɛnw caman bila yɛrɛ feere la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba aw ka hakɛ to a ko maa kɛ cogo o cogo sa maa si tɛ wuli ka taa sugu la bi k'a fɔ i bɛ taa sanni kɛ k'i kamana tɛ guwan i bɛ yala i bɛna se ka mun de san o de la Cogɛl Kokala Mayiga n'ale sugandira Asimi Goyita fɛ m'u bɛɛ lajɛlen bɛ k'aw dama kasi an bɛ don min i n'a fɔ ko bi sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ hajunye fɛnw na a kɛra damatɛmɛ ye e k'a lajɛ bani min tun ye sogo kilo ye sogo kilo a tun bɛ san tuma dɔ la 400 ani dɔrɔmɛ 40 sogobu kilo o tun n'o cayara fo ka se bi ma san o san dɔ de bɛ fara musow nasanaw ka gɛlɛya kan a ko sera yɔrɔ min na bi bɛɛ bɛ ka hami yala nin jigilatigɛ ko ninnu bɛ se ka dabila waati jumɛn an balimaw wulikajɔ ninnu senfɛ u y'u sinsin fɛn min kan o ye k'a fɔ muso minnu bɛ yen n'o ye nasamusow ye maa si t'u kulo kan mɛn n'u wulila ni nasɔngɔ dir'u ma k'u bɛ taa nasan sugu la a kɔlɔlɔ bɛ olu de kan denmisɛnw ani denmisɛnnin fitininw yalaw jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye e Asimi Goyita min na kun ye ko e bɛna ni lafiya ye yala e ka kɛta dun bɛna kɛ jumɛn ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga ko i k'i kɔlɔsi kosɛbɛ sabu an bɛ don min i n'a fɔ ko bi jamanadenw ka muruti pewu ka ban bɛɛ ka mɛnli ma an n'a tuma man jan koyi sabu furancɛ fanga in n'u b'a fɛ u kana mafiyɛnya tuguni ka fara kana ni lakana sabatibaliya kan gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u b'a fɛ u kow ka jɔ o tuma u ka wuli k'u dɔ n'u ma se ka na ni lafiya kɔni u kana to doni ka da jamanadenw kan doni minnu n'u n'a man kan na hali n'a y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ san 1 ni kalo 6 minnu tun ko fɔra o san 1 ni kalo 6 yi donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ninnu gɛlɛyabaw de b'u kan gɛlɛya minnu jaabi kan ka teliya ka sɔrɔ de n'i taara sugu fiyɛ la e kɔni b'a ye k'a fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye wari tɛ mɔɔw kun fandanya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ hali ni mun ɲɛkun lajɛ bi i b'a dɔn k'a fɔ maa si nisɔndiyalen tɛ nin bɛɛ lajɛlen de ye kangarida gɛlɛnw ye ka ɲɛsin furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura ninnu ma min ye Cogɛl Kokala Mayiga ye n'a m'i kɔlɔsi n'a m'i janto Asimi Goyita e min ne nana k'a fɔ ko bandaw k'u ka taa ka bɔ yen a bɛ tan ɔ ni m'i kɔlɔsi mɔgɔ minnu kɔni bɔra juin kalo tile 22 tɛmɛnen u taara jamana yɛrɛ a marabolo n'o ye primature ye Cogɛl Kokala Mayiga ale ka baarakɛ bondaso da la jamana minisiriw bɛ yɔrɔ min na Bamako u ye u ka kamanagan de kofɔ jamanadenw kɔni u ka dusukasi kofɔ mɔɔw kɔni y'a ye k'a fɔ ni kɔni Bamako bɔlɔnw minɛ k'a lajɛ fɛn o fɛn tun bɛ yen n'o ye dahirimɛ ɲini sira ye fɛn o fɛn tun bɛ yen n'o ye sɔrɔ ɲini siraw ye u bɛɛ lajɛlen gerennen don mɔɔw kɔni dusukun bɛ yɔrɔ min na ko bi i taara yɔrɔ o yɔrɔ k'o ye sɔrɔ sira ye wala o ye sɔrɔ da ye i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw dusukun tiɲɛnen don ka sabu kɛ fɛn sɔrɔbaliya ye foroba baarakɛlaw kɛnyɛrɛye cakɛlaw kɔrɔlen n'a tun fɔra k'a fɔ sarawari tun tɛ labɔli kɛ k'a sabu kɛ sɔngɔw yɛlɛni ye bita kɔni hali ni maa min ne e bɛ location na i bɛ so ta sara la o maa joli bɛ yen bi minnu dɛsɛlen don k'u ka sow sara hali minnu bɛ yen n'u ye baarakɛlaw ye minnu bɛ so jɔ jateminɛ fɔlɔ min kɔni kɛra o ye k'a fɔ kalo 9 fɔlɔ min kɛra
anana ye k'a fɔ olu n'a kun ye an'u n'a ka ɲi fɛn min ye ni fɛn ma fara gɛlɛyaw kan foyi ma b'u la hali minnu bɛ yen n'olu bɛ nafolo baara kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen u sɛbɛkɔrɔ fitininen dɔ bɛ yen a kɛra i n'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita taakun ma ye koyi fɛn o fɛn tun bɛ yen n'o tun kan ka kɛ nɔgɔya ye min bɛ jamanadenw ɲinɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔ a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ tun b'a fɛ ka nimisa k'a sabu kɛ min yɛrɛ tun tɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati hali ni nɔgɔya ma sɔrɔ la olu tun miiri la k'a fɔ ni fanga kura in sigira k'o bɛna ni lafiya ye a ma kɛ balo sanni ye o a ma kɛ hajunye fɛnw ye o minnu bɛ yen n'u bɛ sow sara minnu bɛ yen n'u bɛ don bolifɛnw kɔnɔ ni maa min somɔgɔ banana bi denmisɛnw ka kalanko so yɛrɛ sarali a sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ ji sɔrɔ o sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kuran sɔngɔ fana kɛlen bɛ ka jamanadenw kamana guwan bi kosɛbɛ i mana taa Mali yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye mɔɔw hajuw ye fɛnw ye n'u kan ka wari bɔ o la i b'a sɔrɔ dɔ farala nin bɛɛ lajɛlen kan fantanya bɛ ka kolokolo ni dun y'u ko lajɛ cogo dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen ni nin ko ninnu kolokolora a ti taa jamanadenw fitinɛni kɔ o n'u fitinɛna ka farati ka wuli tuma o tuma a kɔlɔlɔ fanga ka bon kosɛbɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ o gɛlɛya ninnu k'a kɛ i n'a fɔ faamaw ɲɛ de t'a la wa dabali de t'u bolo wa u de ka hami tɛ wa u ti jɔrɔ n'a ye wa a kɛra i n'a fɔ olu kɔni u bɛ lafiya minnu na ni jamana ka nafolo ye u bɛ sigi fanga minnu na o lafiyama yɔrɔ ninnu n'o tɛ jɔnni ye fanga di ninnu ma k'u de y'a ta u yɛrɛ ye k'u bɛ se ka baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye tamasiyɛn o tamasiyɛn minnu furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ninnu k'a daminɛ Asimu Goyita la ka se Cogɛl Kokala Mayiga ma n'u kɔlɔsi don bɛ na u tɛna se ka bɔlɔnkɔnɔmɔgɔw kunbɛn koyi yala u y'o faamu de sa wa yala dabali ni fɛɛrɛ bɛna ɲini u fɛ wa a ko ma kɛ cogo o cogo hali siman damandan o tɔni kelen tun yɛlɛnna fo ka taa 20,000 ani 40,000 na ko jamana faamaw u ye layidu dɔw ta n'a kɔni kɛra timɛfɛn ye tuma dɔ la a bɛ se ka na ni lafiya ye o seereya minnu kɛra an ko seereya ninnu lamɛn. À la date d'aujourd'hui, fo ka se an bɛ don min na i n'a fɔ bi kɔni tous les producteurs minnu ye siman gosibaw ye minnu ye siman dilanbagaw ye de ciment, siman dilanbagaw kɔni notamment CIMAF, n'o ye i n'a fɔ SIMAF, CMM, Diamond Cement Mali, Diamond Ciment Mali, conservons nos prix de vente. olu ko u bɛ deli laada la ka siman feere sɔngɔ min na olu ma yɛlɛma don a la Depuis hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ la date de mise en place de nos unités de production à 87 500 francs CFA. olu ko siman tɔni kelen bɛ feere olu fɛ 17,700 ni 500. De telle manière que a bɛ kɛ o cogo la tuma dɔ la le consommateur final min bɛ yen n'o bɛ kɛ siman sanbaga ye puisse bénéficier o bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ en tout cas de ce prix sɔngɔ min n'o ye siman tɔni ye o yɛrɛ fana bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min 95 000 francs. o tuma siman tɔni kelen bɛ taa 19,000 o y'a n'a cɛyara La tonne de ciment o ye siman tɔni sɔngɔ ye vendue sur le marché local. min bɛ feere maa minnu bɛ taa siman san tɔni kelen ka taa k'u haju ye. Voilà ce qui a été nin de ye bɛnkan ye retenu avec le ministre du Commerce ni o bɛnkan kɛra ni sanni feere o minisiri bɛnkan min sɔrɔla n'ale ye o bɛnkan ne ni minnu bɛ yen sa n'olu ye siman feerelaw a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko kɛnkɛyiritigiw olu ka ɲɛmɔgɔba n'o o ye Lamini Tarawele ye Mali yɛrɛ jula minnu bɛ yen n'o bɛ sojɔminɛnw feere k'a daminɛ kabila jujɔn n'o ye siman ni nɛgɛ ye fo ka se so jɔli banni ma ni so banna kuran minnu ni ji minnu kan ka don a kɔnɔ mɔgɔ minnu b'o minɛn jula minnu b'o minɛnw feere Lamini Tarawele ale ye olu ka tɔnkuluba ɲɛmɔgɔ ye ale fana ye min sɔrɔ k'a fɔ siman ko la o filɛ nin Mali kɛngɛrɛ feerelaw ka tɔnba o ye wele bila an ma kunnafoni la kunnafoni min ni a kɛra Kalabankura kɛngɛrɛ de la jeunesse la o de ye k'a fɔ simanko bɛ dakun min na bi o ye ɲɛfɔli kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw kan. Ne tɔgɔ Lamini Tarawele ne ye kɛngɛrɛ tɔn président ye n bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn an b'an ka secrétaire général fo ka sababu kɛ a ye question minnu jaabi cogo ɲɛna kosɛbɛ seulement an bɛ fara n ka fitinin min k'a kan yanni an ka don peut-être nin waati in yɛrɛ gɛlɛyaw la k'a fɔ n bɛ mɔgɔw hakili lajigin dɔɔni ka na kɔfɛ
parce que on donna ciment bara la 1999 on donna ciment bara la bon ka ta 99 ma fo kana se 2008 ma ba ye ciment prix be jiga be yele o wati ko na ciment prix jigini ba ko ni hakili kadi ko ni o ni wa mugani généralement ciment be free wa mugani nani ka ta se wa mugani woroma on na ko abi gela yere abi se ka ta se ali wa bi saba ma wati dowla o asro usine te maliko na mi be production ke avec mi importation alhamdulillah anga gouvernement ye benga dota ni jamon ciment nulu nana installé depuis ka da watla ka se bima alhamdulillah ciment prix jigina wa muganduguma ciment prix ka jigi wa muganduguma damina na odela ka ta wala kana se bima ciment prix ma delika yele ka teme wa mugani woro ka yele ne mbay wa mugani woro ambe ala fo ambala wala nyumando manga autorité fu o kera effort mi kera sawbe ka ciment dajigi kana wa muganduguma wa ambe me wa mugani duguma lala ka teme ambe yele ni munke a sanfé sango na ambe yele a sanfé peut-être chien de manama dron mais ça besa oui kodo de non de en temps normal quand même ciment tise ka yele chuko sila ka sawo ke o effort ni gouvernement ya ke ka fara jamon ciment ka o kera ama here bay ciment usine munu fana na kana fara u ka bara kon nana ambu befu ku be wala nyumando ka sawo ke o be ka chesri nu ka wuli ka jodi kera sawo be ni ciment no wara mali kono ya bon ya différence la ya différence ka bu ko sobe mbala barka da Allah alhamdulillah ciment comme secrétaire général ya fa chuko muna ame ministre fu tienre la ka sawo ke mamina ay gele kuma me wure ko ni bara do ke ay reka fo chuko ala mesure do tal mais clara ka kanu ani acteur no munumbe ciment production ke ani munumbe importation ke ani amunu kengertigo nambe distribution ke aya kanu ani akasi anga kuma gele mun banka muyato ciment gelera anga fo akasi ka family sorala hagli nyuma ya baray nonte ni hagli nyuma ya te ubisa mesure do ta mesure mun application be gele ko sobe mo ya kanu ka an lamme folo o bunya ka nyashi amma bo buka ma baya fana fo ambu fo wali anyumaina ala ka o sigi fana kera izini tuku yu ka gele fo ambalma ke na ya secrétaire général ya dasera o masisa ministre famille ke ala importateur fana yu ka gele fo an yere fana yanga gele fo bara ayira ka fo ni gele yin fanga ka bo onde ka kosobe ka sawu ka to tien bebe da onde ka soro onte to dore ni siman gele ka dro baye ko kenger tugu de we ka siman gele ya ko sino ko siman mangele ka soro o te kwa o e mo ka famille chugo ka soro ni tien te kelen siman gele ma de ka bo kenger tugu la folo ni siman no wara ni siman kera 50,000 francs la tonne a gele te bo ona bare anga bara yere kono nana amme marge fitin ndron de da siman ka normalement yere o te ali marge ko marge mi iba fo ki be fen soro ala yere ina fo ni siman 50,600 on be 50 on ba ta 55,000 ko 55,000 très généralement am kla ka livrer à livraison mi nank me fem ne mo la anana kana livraison yere ke gratuit bo yere de gumba ba kan bi ko sobe parce que ni siman marge fitin la je 5,000 francs ka fi ka livraison ke ala ite fo soro ala ni dara camion do no fe saki ba luwe ka kana ga siman ta ka tabla une tonne a ti ngata 5,000 law to kibe barka law sara ka camion fere oke 5,000 francs se ka ika musa ka couvrir chuwezla manga bara hukum konna na anya ke pour ka se nga client deme o marge fitini mbe daka ni siman fana gelera o kele ne be daka toujours faut ite fraka ma chama gelate bo en euro comme go ya fam chumuna yanga o fana de gumira au contraire naka gelere on de ka toroba kono parce que akuma ka cha ika client ibisika client be donga boko tsaka saninke ni siman ka gelanga sugu bisumaya surtout na te soro ere sugu bi jo ere di donc la siman gele ta on arranger chogosila nyoy kon keran ke chugaina o ledu do kon dira de ka fo ko siman binana produit comme quantité masika soro bo kuna ay déplacement ke kata DGCC directeur du district fi régional fi katanga de gumira la comme depuis jeudi nana pumana ledu do ku fora ka fo siman mina di aman no yala jintigo yo fo importateur yo fo pour ka nga se ka faire 95,000 francs mais malheureusement siman min fora ka bina produit amon ma fin isku kono bo kelenu mun be ka do fana amase ka soro no yala baran masika ke comme ala nyina chugumina directeur régional ya fany ka fo kunumbe ani importateur ka nga nyoyi ani unité de production mo fana nga nyoyi no jabi karami ku be kuma en fait en tout cas ministre woni laydu mindi abaka laydu kono na ka fo abena na kuma na ka homologue we no importation be ke jamana mun gon en général pour que vous se ka no wab se ka do anga simon ko la chugumna ka saw ka ira ba famya ka fo sima sugu e fami ni mina be sugu kono mali sugu se ka gela chugo sila meni mina ngoni mankera conséquences chama ba de bala mo gote ka ro min fana famya par exemple munu ba importer kalo ko ne be se ka camion peut-être kemeke
mais n'a fɔra ko kalo yɛrɛ kɔnɔ e tɛ se ka camion 10 yɛrɛ sɔrɔ y'a dɔn gɛlɛya bɛ na mobili minnu bɛ taa jɔ ka ciment makɔnɔ n'olu bɛ ciment ta a dɔw fɔlɔ la n'u taara u bɛ don dɔrɔn u bɛ charger u bɛ bɔ mais ni ciment ko gɛlɛya nana u bɛ se ka jɔ ka kalo kelen kɛ tour tɛ s'u ma bon n'i ye mɔgɔ ka camion jɔ ka se kalo kelen ma hali ni a tigi ma dɔ fara transport kan chauffeur bɛ balo cogo jumɛn na o n'a ɲɔgɔnnaw gɛlɛya caman bɛ na k'o kɔnɔna na o bɛ sɔrɔ ciment yɛrɛ n'a mankɛra sugu kɔnɔ ne kɔni tɛ ka mauvaise volonté ye côté si fɛ nin ko in na ne kɔni b'a ye dɔrɔn latigɛw de don ala y'a latigɛ gɛlɛyaw nana an bɛ se ka ɲɔgɔn jalaki n'o tɛ ka bɔ mauvaise foi dɔ b'a kɔnɔ ni ye to o la quoi parce que ni ciment bɛ sɔrɔ i bɛ camion 100 min sɔrɔ i bɛ fitini min sɔrɔ o la n'i ye sɔrɔ kɛ camion 10 in na cogo o cogo a tɛ se ka camion 100 sɔrɔ datugun quoi hali ni y'a feere gɛlɛya la cogo o cogo gɛlɛya in fana ko caman de bɛna don i ka baara senkɔrɔ minnu bɛ gɛlɛya s'i ma minnu b'i bila waribɔla yɔrɔ min tun ka wari bɔ a la par exemple ni camion ni chauffeur taara sisan n'a a chargera a seginna dépense wɛrɛ b'e kan mais n'a jɔra ka kalo kelen kɛ a tɛ se ka jɔ gansan ten o n'a ɲɔgɔnna charge bɛ se ka fara baara kan ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ an kɔni b'a ye o ye cogo de la an b'a faamuya o faamuya cogo la parce que adamaden ni mɔgɔw fana bɛ ɲɔgɔn fɛ baara la a ka kan ciment importateur ka bɔ ka nin yɔrɔ fɔ k'a walawala kosɛbɛ parce que a ka ɲi olu de da kɔnɔ ka tɛmɛ anw kan an kɔni b'a kumaw mɛn an yɛrɛ bɛ sɔmi sɔrɔ a la mais an tɛ se ka kuma a kan comme olu yɛrɛ place la quoi mais adamaden ni gɛlɛyaw nana a bɛ ɲɔgɔn miiri ni ɲuman de ye dɔrɔn a bɛ ko ɲuman a b'a bila minɛ ɲumanw kɔnɔ sinon n'a y'a bila minɛ juguw kɔnɔ a bɛ kɛ ɲɔgɔn jalaki ye k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ a dɔw tɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ kan fana kuma laban bɛ dɔrɔn ka opérateur économique bɛɛ fo ka an ka ministre fo ministre du commerce et de l'industrie k'a fo a ka ŋaniya ɲumanya la ka baarakɛɲɔgɔnw fo o y'a kanu fana ko ka se ka nɔgɔya o ye baara dɔw fana bolo da pour que ko ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na donc an b'u bɛɛ fo o kɔfɛ an b'an ka adhérents fana fo ka sababu kɛ u tora an kɔ nin baara in na u ye an lamɛn nin baara in kɔnɔna na u y'an bonya nin baara in kɔnɔna na ka sababu kɛ yɛrɛ fɛn dɔ kun ɲininen don an fɛ baara in kɔnɔna na an ka autorités fɛ an y'o ɲɛfɔ an ka adhérents ye fana ye baara kɛ o de kan comme secrétaire général da bɔra a kan cogo min na donc o ni foli ka kan ka sababu kɛ adamaden n'aw jɛra k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko aw ye kelen ye aw man ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ n'a tora ɲɔgɔn kɔfɛ donc jama kan ka fo n'o tɛ commerce sira kan bɛɛ b'i yɛrɛ ye bɛɛ bɛ se k'i ka baara kɛ cogo min ka di ye tant que n'i ma don tiɲɛli sira fɛ mais ka to yen mɔgɔ ɲɔgɔn kɔ o ye bonya de ye ka sababu kɛ jɛ ye donc o la o bɛ fo k'u waleɲuman dɔn an b'a jigin fana ni gɛlɛya in tɛna na kɛ ko mɛn ta ye ni ala sɔnna a ma kuma dɔw ka se nin semaine bɛ taa laban kuma o kuma ni ala sɔnna a ma ɲɛ bɛ sɔrɔ a la ka sababu kɛ unité industrielle mɔgɔw ye production min fɔ n'u y'o bila sugu kɔnɔ nin semaine na importation fana ka se ka dayɛlɛ ka sababu kɛ gɛlɛya dɔw fana bɛnna n'olu ka gɛlɛyaw de ye i b'a dɔn gɛlɛyaw ye latigɛw de ye quoi ala b'a latigɛ ni ala y'a latigɛ maa si tɛ se ka a bali a sababuyaw bɛ na quoi jamana minnu ni an bɛ importation k'olu kɔnɔ a fana bɛnna n'olu ka gɛlɛyaw de ye u ka gɛlɛyaw dɔw ye jumɛn u ka production yɛrɛ tun tɛ k'u labɔ yɛrɛ o jango k'a bɔ ka na di anw ma yan ni ko kɛra ten yɛrɛ kɔni gɛlɛya bɛ k'a la wajibi ni ko k'a bɛ na dɔrɔn sababuyaw de bɛ na dɔrɔn vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi ala k'a ko hɛrɛ d'an bɛɛ ma sɔli ala rasul an balimaw nin tun ye jamana yɛrɛ siman dilala siman gosilaw siman mugu gosikɛlaw wala siman mugu bɔlaw minnu bɛ mali kɔnɔ ani feerekɛlaw a bɛ fɔ minnu ma ko kɛnkɛyɛriw olu ka ɲɛmɔgɔw ka ɲɛfɔli ye nka fɛn min fana sɔngɔ kɛn bɛ ka kamanagan kɛ malidenw na bi o tɛ foyi ye o fana ye sogoko ye tuma dɔ la siman ye fɛn min a t'an ka jamana labɔ siman maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ siman tilancɛ min wala n'i y'a tila fila ye n'i y'a tila saba ye fila bɛ bɔ jamana kɔ kan tuma dɔ la ka se yan mɔgɔw bɛ siman u b'a donni ka bɔ mali kɔ kan ka tila ka na n'a ye ani mali siman sɔngɔ bɛ kelen ye a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ siman mugu min bɛ bɔ senegal jamana wɛrɛw kan n'i y'o donni ka na o n'an ka siman bɛɛ sɔngɔ ye kelen ye tuma dɔ la a bɛ nɔgɔya an ka jamana siman ye tuma dɔ la tɔni 1000 wala 2000 de furancɛ bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ faamu cogo jumɛn komi an ka jamana faamaw u ye nin fɔ cogo la siman feerelaw yɛrɛ ye nin fɔ cogo la tan an kɔni ma yaala dugu kɔnɔ k'a lajɛ u ye min fɔ siman sɔngɔko la n'a jiginna nka an ye cidenw bila ni ala ye sini wala don nata ninnu don kibaru jira na jamanadenw aw bɛ siman san sɔngɔ min na aw bɛ se ka jaabili di yanni don kibaru ka ban an bɛ nimero dɔ fɔ aw ye a bɛ se ka wele kɛ a mana kɛ mali yɔrɔ o yɔrɔ ye k'a daminɛ kayi fo ka taa kidal k'a daminɛ laginɛ donda la fo ka taa niger donda la siman sɔngɔ bɛ cogo min an b'a ɲini aw fɛ aw k'an ladɔnniya nka fɛn min bɛ yen n'o yɛrɛ kɛn bɛ ka kamanagan se jamanadenw ma bi o ye sogo de ko mali lamini jamana ka dɔgɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ jamana tɛ min ka bagan saga fara misi kan k'o ka ca ka mali ta bɔ yala mali sogo kilo 1 a bɔra 500 la ka se 770 la cogo di
a kɛra i n'a fɔ 150 farala kan. Maa b'u faamu cogo di? An tɛ jamana yɛrɛ cakɛbondaso min ka baara ye sɔngɔ kiimɛli. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamanadenw ka haɲɛfɛn ye n'a bɛ don Mali kɔnɔ yan, jamana marabaw kɛn bɛ ka o cakɛbondaso de sigi. U bɛ kɔlɔsili kɛ feerefɛnw ka kɛ fɛn ɲumanw ye, wa sɔngɔw kana kɛ damatɛmɛ sɔngɔ ye min ka di ye cogo min i b'a yɛlɛ o kan hali n'a y'a sɔrɔ sugu labilalen don. An k'ale lamɛn kɛ. Bisimila Basi la. A bɛ bɔ n'a ye Moti, Fatoma, a bɛ bɔ n'a ye Sofara, a bɛ bɔ n'a ye Ɲolo, a bɛ bɔ n'a ye Ɲɔrɔ, a b'a gɛn ka na n'a ye sugu la Garabali la. Mais ka sanga ko yɛrɛ taabolo parce que fɛn bɛɛ activité bɛɛ bɛ développé. Sisan mɔgɔw sɔrɔla ni o ye juraw ye, o dɔ jɔlen nin fɛn kɔrɔ ye, olu de bɛ taa wari ta banque la, donc ka taa misi san k'a bila camion kɔnɔ ka na n'a ye sugu kɔnɔ. Olu bɛ taa misi san jɔn fɛ? O ye Fatoma ta ale ni Sofara ta. Sofara marché min bɛ yen n'o ye bagan sugu ye, fulaw de bɛ bɔ misitigiw de bɛ bɔ dugudamisɛnw na n'u ka misiw ye. A bɛ kɛ Sɛnɛgala ye, a bɛ kɛ fɛn o suguw la sɔrɔli ka kɛɲɛ jahati min bɛ an ka jamana kɔnɔ sisan, o suguw la sɔrɔli gɛlɛyalen don olu ma. Donc n'u nana n'a ye Fatoma sugu la sisan, Bamakɔkaw, Segukaw, o juraw olu bɛ 10 tonnes dɔrɔn a b'a ye sufɛ 22h waati o mobili minnu bɛ circuler Bamakɔ n'i bɔra dɔrɔn i bɛ misi de ye a kɔnɔ. Juma o juma o bɛ taa Kati sugu la, Darali la. Donc o misi juraw u bɛ dɔw ta kɔfɛ parce que anw bɛ misi sogo min dun yan wayiw de bɛ taa san. Misiw b'a la, o ye 100 misiw b'a la, 100 ni kɔ misiw b'a la. Bon wayi min b'an fɛ yan nɔ komi olu ye fɛn ye, a se t'olu ye ka misi sugu minnu san u bɛ taa n'olu ye an kɛrɛfɛ jamanaw la n'o ye exportation ye. Min bɛ to anw fɛ yan wayiw b'o san, n'an ka denkudiw bɛ yen an b'o san, ni selintiniw sera an b'olu san k'olu faga. Mɔgɔ min bɛ 100 misi san a ka denkudi la o man ca dɛ, 40,000 50,000 ka jigin o jukɔrɔ olu bɛ se ka san. Donc o misiw olu de bɛ to anw fɛ yan. Donc n'olu tora yan olu bɛ waati min kɛ yan'u ka san u bɛ balo de, dantanfɛnw de don u bɛ balo. Donc o balo min n'o tun bɛ d'olu ma nin waati in fana kɔnɔna na, o balo n'o ye turuto ye, o turuto pour que i bɛ misi kelen balo kalo kelen ou bien tile 15 kɔnɔ, misi 100 ni kɔ balo ka a sɔngɔ ka girin kosɛbɛ. Donc olu b'o o min kɛ wa i kɛ mana na k'a b'o misi mangani ninnu san parce que a kan ka balo mun na fana n b'o fɔ aw ɲɛna. N'i ye misi nana don min na a sɛgɛnnen don, kɔngɔ b'a la, minɔgɔ b'a la, a sogo fasalen don. N'i y'a san ka taa n'a ye abattoir la dɔrɔn vétérinaire b'a minɛ, olu b'a minɛ ka bɔ yen. Donc misi fasani tɛ taa abattoir la. Misi min nana a ye dumuni kɛ k'a ye bu sɔrɔ o de bɛ taa abattoir la. Donc wayi bɛ taa o misi minnu san o b'a sɔrɔ misi minnu sɔrɔla gɛlɛya la o misi kelenw de bɛ taa san wayiw fɛ. Donc a sɔngɔ nana yɛlɛ, i y'a faamuya. Donc o de la san o san a b'a ye nin waati in na hali ni misi ka nɔgɔ vu que dumuni tɛ sɔrɔ, tilema de bin tɛ sɔrɔ, bin misiw tɛ sɔrɔ. Donc misi bɛɛ bɛ balo aliment bétail la. Donc nin waati in san o san a b'a ye n'a sera gɛlɛya bɛ don sogoko la, ni bin aliment fara kan sisan o bɛ fara. O solution o kan ka ɲini yɔrɔ min na ɲɛɲinini bɛ ka k'o la. C'est pour que ministre 3 sigira, ministre de développement rural, ale ni ministre des finances, ale ni ministre de l'industrie et du commerce, pour que san o san nin waati in na président ni premier ministre y'a gɛlɛyaw ma san o san nin waati in kɔnɔna na n'a bɛ gɛlɛya aliment bétail bɛ gɛlɛya ni fɛn bɛ an ka bɔ o kɔnɔ. Sisan an bɛ gɛlɛya min na k'an ka fɛɛrɛ ɲini o fana la. Sogo bɛ ka yɛlɛnni min kɛ ka taa a bɛ se ka sigi a sɔngɔkɔrɔ la cogo min na. Donc solution ye 2 ye. Ninnu bɛ nin baara in na service technique b'o baara la pour que san wɛrɛ an kana bin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ. Mais en même temps fu bɛ se ka siri cogo di sogo ka gɛlɛya la. Donc bi sɔgɔma in na an ni bouchers ani misi feerelaw ani service technique an ye négociation de daminɛ. Maintenant gouvernement ka laɲini o fɔra komi n y'o fɔ n ka kuma daminɛ na cogo min na. Bouchers taara ɲɔgɔn ye u nana olu ka jaabi di. Bon solution wɛrɛ minnu b'an bolo
ka fara boucher ta kan n'o o bɛ aliment n'o bɛ misi jura parce que gɛlɛya min bɛ yen a lielen tɛ boucher la komi an y'a fɔ cogo min na boucher bɛ se ka 20 fara sogo kan n'a tɛ ka sɔrɔ nka k'a nɔgɔya i b'a fɔ an bɛ laɲini min nɔfɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la fo misi de ka nɔgɔya misi sɔngɔ ka nɔgɔya donc an b'o kuma ɲɔgɔn ye la ni Ala sɔnna ma san tɔw la a bɛ kɛ cogo min na an bɛna kɛ o cogo kelen na mun b'a to sogo bɛ se ka segin kalo 2 yanni samiya parce que ni samiya jɔra a ka ca la misiw sɔngɔko bɛ nɔgɔya n'o fɔra nana fara baara mun ɲinina service technique ni département fɛ ka misiko yɛrɛ k'a fɛ parce que an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna misi sɔrɔbaliya sogo gɛlɛya a lielen don sugu ninnu cogo de la dɔrɔn sugu ninnu lasɔrɔliko parce que n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn bɛ fɔ bɔlɔlɔ kan a kuma bɛɛ vérifielen tɛ dɛ mais an to an yɛrɛ bila o kumaw la mais anw ka dayɛlɛnnen don n'aw mago bɛ kunnafoni minnu na a bɛ na chargé de communication bɛ yen u b'a ni technicien bila en contact aw mago bɛ kibaruya fɛn fɛn la o bɛ di aw ma mais k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ Mali ye bagan o tɛ sɔsɔliko ye dɛ Mali ye bagan jamana de ye nka a mago bɛ organisation dɔ de la parce que misi min n'a bɛ fɔ o ma ko bétail de boucherie mɔgɔw b'o ni an ka cheptel convoi ɲɔgɔn na alors que baganko la a yɛrɛ b'a kalama nɔnɔ bɛ bɔ a la yɔrɔ i bɛ nɔnɔ fɔ min na i t'o faga o misi dɔw de kɛrɛnkɛrɛnnen don olu bɛna jago k'olu sogo kama mais dɔw bɛ yen nɔ olu fana bɛ kɛ nɔnɔ de fɛn wɛrɛw bɛ bɔ a la donc fo k'o bɛɛ jateminɛ min bɛ na sisan bagan sugu la olu nali de gɛlɛyalen don o nali gɛlɛya o tɛ k'a fɔ ko Bamakɔ dɔrɔn fɛnɛ depuis a bɛ ta yɔrɔ min na a gɛlɛyalen don yen nɔ parce que a bɛ ta yɔrɔ min na aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama ni négociation kɛra ɲɔgɔn voilà farabugu a gɛlɛyara parce que ɲɔgɔn sugu tun tɛ jɔ misi sugu la an ye kalo 3 de kɛ mɔgɔw tɛ ka se k'u ka misi ta ka na n'a ye sugu la fɔlɔ o tɛ k'a fɔ parce que minnu bɛ na n'a ye sugu la olu ye fulaw ni bamananw ni voilà maintenant siya bɛɛ b'a la maintenant jadi kama minnu bɛ bɔ ni mobili ye ka taa ta yen nɔ ka na yɔrɔ hali ni olu fana mais an ye ka jateminɛ na an n'u kumana olu minnu fana bɛ mobili ta ka taa n'a ye olu bɛ wari de bila o poche kɔnɔ ka taa hali n'aw ye information lamɛn a b'a ye attaque cayalen bɛ o dafɛ dugu ninnu caman na nord fanfɛla la ni min taara n'a ka bagan ye dumuni na dɔrɔn ni tiɲɛnikɛla ninnu bɛɛ na malgré que armée bɛ sɛbɛ la dɛ armée ye yɔrɔ ninnu caman ratissé mais adamaden ye bɛɛ hakilisigi de nɔfɛ i y'a faamuya donc ni Ala n'a kira sɔnna ma an bɛ ka nin bɛɛ jateminɛ mais min ye Bamakɔ ta ye négociation bɛ continuer sini an ye bi d'u ma parce que gouvernement jɔlen don ka fɔ min ye a bɛna dɔ ta ka bɔ consommateur ka gɛlɛya la ka na sogo la na niveau min ni bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na bon kuma b'o de la je pense que nin tɛna kɛ ɲininkaliba ye parce que ni ne ka nin kuma kɔfɛ i bɛna fɛn fɛn fɔ ne bɛ sigi o kelen de kan jaabi wɛrɛ tɛ yen k'a fɔ de ko ne bɛna fɔ aw ɲɛna bi a sini an bɛnna nin kan fo an ka sigi ka fɔ de ka ban pewu donc ministre ye layiru di an ma ale kɔni bɛ bi d'u ma mais sini solution wɛrɛ minnu bɛ yen an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni min bɔr'o la ni Ala sɔnna ma a bɛ bɔ da wɛrɛ la peut-être ministre yɛrɛ bɛna ka na o fɔ aw ɲɛna directement min tɛ ne ye a bɛ to bɛ na salalamu balimaw juin kalo tile 26 tɛmɛnen jamalajɛ yɔrɔba min filɛ an fɛ Bamakɔ yan n'a bi fɔ a ma ko CICB n'o ye Centre International de Conférence Bamako ye Mali maraba minnu bɛ ni donlatɛmɛ fanga in n'a kalifara u la Asimi Goyita tuma min na a ye Cogɛl Kokala Mayiga sugandi a n'a jɛra ka ministre sigi ka ministrew sigi o ministrew sigilen kɔfɛ u ka baara kana kɛ fiɲɛtɔ baara ye bilasirali kɛnɛ dɔ sigira o min ye laɲini laseli kɛnɛ a sigira a sigikun tun ye min ye ministrew ye cogo min baara min n'a kalifara o ministrew la u bɛ se ka baara nin u bɛ se ka jujɔn cogo min a kan ka kɛ kɛcogo minnu na taasira ni taabolo minnu b'a la fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ o kan ka kɛ kiimɛ minnu kɔnɔ n'o ye gouvernement ka baaraw ye a kɛnɛ in sigili dayɛlɛ la min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga ye a ye hakililajigin kɛ donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel
Asimi Goita ye a ye kuntilena minnu ta cogo min furancɛ fanga in wala dolatɛmɛ fanga in charti minnu taara chartikan minnu taara jamanadenw ye o kan ka waleya ni sira minnu ye a kana kɛ dalafɔli dama ye a ka sinsin dusukun na wa a ka waleya kɛtaw la diɲɛ don o don a ka lawaleya Choguel Kokala Maïga a y'o ɲɛfɔ waati min a sɔrɔla ka a ministre tɔɲɔgɔnw a ko a bɛ fɛn min f'u ye o ye lamɛnli de ye ka maaw lamɛn k'u tulomada mɔgɔw ye u tulomadalen kɔfɛ u ka lamɛnli kɛ n'u ye lamɛnli kɛ u ka faamuya kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o de ye malidenw ka hami ye u ka baara kɛ ni malidenw ka hami ye ca o ca n'a bi kɛ fo ka nɔ bɔ a la de wa nɔ ninnu bɛ tali kɛ malidenw yɛrɛw ka kɔnɔgwanko weleli a jira k'a fɔ baara min n'u bolo dara a kan ka dɔgɔda cogo min ka sabu kɛ jamanadenw ka kɔnɔgwanko ye i n'a fɔ an yɛrɛ da sera fɛn min ma sisan waati minnu dɔgɔdara waati ninnu a ka se ka kɛ o kɛcogo la an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan o seereya ninnu filɛ nin ministre kura sariya min bɛ gouvernement a baara ka tile k'a ɲɛ o sariyaw de fɔra bi u ye question caman posé ɲininkali caman kɛra u k'a faamu parce que kuma ko temps tɛ n bolo ka rodage kɛ ou bien ka stage kɛ an kan ka fonctionner à 100 à l'heure tout de suite maliyɛnw bɛ kan kɔnɔ o de la filanan o ye k'a fɔ premier ministre ni ministre kan ka baara kɛ cogo min na n y'a f'u ye k'u kan ka bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka tila k'a fɔ ko ministre damadamaw bɛ yen ministre de la sécurité ministre de la justice ministre de la refondation ministre des réformes institutionnelles ministre de la réconciliation min chargelen do accord d'Alger la ni transition banna nu baara in ɲɛna bɛɛ b'a fɔ ko transition ɲɛna mais y'a fɔ ko olu tɛ se ka réussir ni ministre tɔ ninnu bɛɛ mu fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ minnu bɛ santé la o furakɛliko la minnu bɛ dun ka fa y'a dɔn ni kɔngɔ bɛ mɔgɔw la élection ko u t'a lamɛn o minnu bɛ élevage kɛ ka baganmara ka mɔni kɛ ka jago kɛ ka industrie kɛ ka jeunesse emploi kɛ minnu bɛ occuper musow la a ministre bɛɛ ministre min bɛ occuper syndicat la y'a dɔn ni grève bɛ kɛ mɔgɔw hakili sigilen tɛ donc bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ne yɛrɛ ka baara kɛcogo n y'a f'u ye u k'a faamu n bɛna ministre o ministre n b'a wele a kɛra kalo kɔnɔ o kalo fila kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ ne ni ale bɛ sigi gɛlɛya min b'a fɛ a k'a fɔ n ye principe bɛ gouvernement coordonné de ni ministre ma bɛn ale bɛ arbitriya kɛ kuma k'u ka ko bɛɛ kɛ u ka kuma fɔ u ka bɛn ko la u n'u bɛnna min kan u kana fɔ ne b'u soutenir u ka se ka réussir n'a ye baara kɛ nin cogo la n b'a dɔn tigitigi o transition in bɛ réussir k'a f'u ye o fana transition kɔfɛ an bɛɛ maliyɛnw an bɛɛ balimaw ye an k'a kɛ ni transition banna an ka kɛ balimaw ye maliyɛnw bɛ k'a fɔ transition ɲɛna ministre ninnu u ye baara ɲuman kɛ o de kama i ye welewelekan dɔ bila ka taa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ i y'a fɔ ministre des cultes ma ani ministre de l'action humanitaire u ka jateminɛ kɛ don dɔ kan ka choisir mali dugu 17 misiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la église bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka duwawu kɛ duwawu de kan ka kɛ transition ka réussir mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ se ka duwawu kɛ u ka jateminɛ kɛ parce que an ye diinɛ jamana de an ye barika jamana de n'o kɛra duwawu bɛ minɛ n ye ci bila ka taa parti politique ma an ka bɛn n'an bɛnna mali bɛ bɔ nɔgɔ la an balimaw tuma min na Choguel Kokala Maïga a tun sugandira an ka dɔnkibaru jan tɛmɛnen ninnu na an tun y'a fɔ aw ye k'a fɔ min ye donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye tuma min na a ye jamana dugulenw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ani minnu ko u b'a fɛ ka u cɛsiri faso jɔli la hali n'u tɛ politiki tɔnw ye olu tun welela Asimi Goita fɛ jamana fangakuntigi Bulona Kuluba o kɛnɛ kan foli ci tɛmɛnen kɔfɛ tun y'a ka ŋaniya jira k'a fɔ a b'a fɛ ka M5 RFP mɔgɔw ka jamana marabulon kuntigiya n'o ye premier ministriya ye k'u kalifa o la o baara min kɛra Choguel Kokala Maïga sugandira o bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a fɔ a ye taama caman kɛ mɔgɔ minnu kɔnna ɲɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔya la a taara taama ka taa bɔ ninnu bɛɛ k'u yɛrɛw ka hakilinataw ta ale min tun ye dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra minnu ye Ibrahim Boubacar Keita kɛlɛ k'a fɔ ko a ka fanga taabolo ni kɛcogo man ɲi olu minnu n'olu fɔlɔla ka wuli k'u jɔ olu laban jamana marabulon n'o ye premier ministre ye a nana kalifaw la Choguel Kokala Maïga tun taara bɔ o mɔgɔw ye o de senfɛ sa min ye ale yɛrɛ bɔra kolo min na n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye u yɛrɛ y'u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ u y'a ɲɛmɔgɔya tuma min na ale kɛra jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye u y'a kalifa Madame Si Kajatuso de la an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na aw ye a ka kumaw mɛn min ye jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye
a yɛrɛ kɔni k'a nana b'u ye aw b'a kalama fɛn ko fɛn bɛ yen ni o ka kan ka kɛ magwɛn bilasirali ye sabu madame Si Kadiatu So tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ni sinsin wɛrɛ bɛ Choguel Kokala Mayiga la sabu a bɛ olu de ka ci la a bɛ jamana de ka ci la olu ye ɲɛfɔli k'a ye komi a kɛra jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye o tuma kɔnɔguwanko minnu bɛ jamanadenw la sabu minnu y'a to olu wulila ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in kɛlɛ Choguel Kokala Mayiga ye layidu ta k'a fɔ layidu minnu taara ale fɛ don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye tun da sera nin bɛɛ lajɛlen ma hamina ko minnu n'o kan ka kɛ jamana ka kɔnɔguwanko ye da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ko ma kɛ cogo o cogo u t'u ɲiningara u ko olu b'a jira la k'a fɔ u ka hakilinata n'u seko n'u damajira u seko mana kɛ fɛn o fɛn ye o tuma u bɛn'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ sabu olu tɛ fɛn wɛrɛ kɛlɛ la u bɛ jamanadenw de ka kɛlɛ la hakilila k'a fɔ an ka donkibaru tɛmɛnen ninnu na an tun ye ɲɛfɔli k'aw ye hali kunungo donkibaru la a ye kibaruya dɔw sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na a ye a yɛrɛ ka mɔgɔw bisimila jamana marabolo ka daga la n'o ye primature so la a ka hakilina ye baara kɛcogo minnu ye ani kalifa minnu dira a ma a bɛ se a n'a jɛɲɔgɔnw bɛ se ka kalifa ninnu sɛnsɛn cogo min na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma o kɛra juin kalo tile 27 tɛmɛnen a ye u bɛɛ lajɛlen minnu kɔni sensira ye ani olu ye kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a daminɛ kɛra fɛn min ye k'u waleɲuman dɔn u ye cɛsiri minnu kɛ n'o de nana wolo ni lahalaya ninnu na faso kɔnɔ bi nka a ye perepelatigɛ d'u ma k'a fɔ tiɲɛ don ale kɔni ye jamana marabolo kuntigi ye bi n'o ye premier ministre ye a bɛɛ ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ ale ye M5 RFP ka cɛden de ye ale yɛrɛ bɔr'o kɔnɔna na wa u ka laɲiniw de y'a ale se nin yɔrɔ in na a ko a tun tɛna se ka faamu wa u tun tɛna se ka kɛ ko bɛn ta ye n'ale ye nin baara bɛɛ lajɛlen daminɛ primature la ka mɔgɔw wele ani mɔgɔw ka sigi wala ka mɔgɔw sɛgɛrɛ hali n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ a n'u delila ka kuma nka baara jujɔn waati a n'u ka kuma a ka hakilinataw falen cogo min u bɛ se k'ale dɛmɛ a ka baara in na Choguel Kokala Mayiga ye fɛn min fɔ bamanankan na a fɛmɔw ye o de filɛ nin maliyɛnw k'a dɔn k'an mana baara kɛ M5 dɔrɔn an nana baara kɛ maliyɛnw bɛɛ o ye kelen a filanan président de la transition ani ne yɛrɛ ani autorité supérieure de la transition an ko transition sigilen bɛ pilier 2-3 de kan pilier fɔlɔfɔlɔ o ye lakana tant que lakana ko ma ɲɛnabɔ en tout cas dɔ ma bɔ gɛlɛya la a bɛ transition réussite a b'a gɛlɛya mɔgɔw o don a ɲɛnabɔli a bɛ chef suprême des armées o ye président de la transition ani premier ministre ani sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw bolo pilier filanan ye mun ye o ye les réformes politiques institutionnelles an ka ko bɛɛ kɛ gɛlɛya min bɛna don o don politique sira fɛ ni élection kɛra mankan bɛ wuli sariyaw bɛ voter mɔgɔ tɛ s'o ma an ko o sariyaw b'u dilan ni constitution k'u dilan pour ka kɛ min ka di maliyɛnw ye o pilier sabanan ye mun ye o ye ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ négociation ni syndicat bɛɛ gouvernement kan k'i jija samasabalen ni mankan kana wuli ale ni syndicat cɛ n'o pilier saba n'an sera k'u sigi transition bɛ se ka hakili bɛ sigi baara bɛ se ka kɛ maliyɛn bɛɛ ka premier ministre ale ye nka n bɛ mun f'a ye a bɛ cogo min na n'a ma fɛn fara kan a kana foyi bɔ a la n'i kɛra ɲɛmaa ye i b'i tulo dayɛlɛ k'i ɲɛ dayɛlɛ k'i datugu i bɛ bɛɛ lamɛn i bɛ yeli kɛ n'i kɛra ɲɛmaa ye i kana i kɔfilɛ n'i kɔfilɛ i bɛ ɲaman to ye nka an bɛ mun ɲini an b'a ɲini ala fɛ nin transition ye ala k'a k'a ma hɛrɛ ye k'a k'a ma kɛnɛ ye k'a k'a ma si ye k'a k'a ma kɛnɛya ye ala k'a baraka d'a ma k'a fanga d'a ma an minnu b'a kɔn fana an fana ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a dɛmɛ an kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ tiɲɛni kɛ. jazakallahu. an balimaw sɛbɛn o sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ yan bi arabadonya in na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma fɛn min kan o ye furancɛ fanga ye wala don latɛmɛ fanga ye a dɔgɔda cogo min laɲini minnu fɔra sariti kan minnu taara yala furancɛ min n'a ko fɔra yala baaraw bɛ se ka kɛ wa sɛbɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko kɔsɔn ale y'a jira k'a fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a mago tolen tɛ fan si fɛ hali k'a fɔ nin y'a ka baara jujɔn ye an ka furancɛnin d'a ma o ma sɔrɔ a la fiyewu o tuma f'ale yɛrɛ de ka kɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn de ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu komi u nakun dɔnnen nakan bɛ u la furancɛ fanga ye donlatɛmɛ fanga ye waati min dar'u ma o waati ninnu ka surun a kɛra i n'a fɔ daga wulila songalama ye yala a ka baara in a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la wa yala a na se ka baara in a na se k'a kɛ ni wasa ye wa a dɔnna k'a fɔ kunnafonilaselaw
olu jɔda ka bon jamanadenw la faamuyali la kosɛbɛ. O siratigɛ de la dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen a taara kunnafonilaselaw sɛgɛrɛ f'u tɔgɔlaso la. A yɛrɛ ka fɔcogo la a nakun ye nakun damadama de ye komi jamanadenw bi lamɛn minnu fɛ o ye laselilikɛlaw ye a ka na olu sɛgɛrɛ ka ɲɛfɔliw k'u ye u ka se k'a ka kuntilenna a nakun n'a nakan ye fɛn min ye u bɛ se ka lakodɔn jamanadenw fɛ cogo min. Tuma min na bisimilara kunnafonilaselaw ka soba la Cogɛl Kokala Mayiga ye dantigɛli kɛ o dantigɛlikan ninnu filɛ nin. Maliyɛnw n nana bi maison de la presse la ka bonya da presse ɲɛmɔgɔw bɛɛ kan u ka syndicat comme i y'a kɛ syndicat tɔ la ka na an ka ɲɔgɔn kumanya hakilina min bɛ M5 la hakilina min bɛ gouvernement la bi an bɛ baara min na n y'a fɔ M5 militants ye ko tiɲɛ yɛrɛ la M5 de ye n bila ka taa mission yi la mais bi bi na ne kan ka baara kɛ Maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la baara in kan ka kɛ cogo di a fɔlɔ an kan ka ɲininkali kɛ mankan wulila mun na pour que fanga ka dafiri élection de maɲɛ élection de kɔfɛ mankan wulila donc Maliyɛnw fanba u ko pour que élection kana ŋanamu tuguni an ka organe unique sigi c'est-à-dire jɛkulu dɔ ka sigi min bɛ élection kɛ gouvernement ta orienté o jɛkulu in a tɔgɔ ye organe unique d'organisation des élections an ye kalo 9 kɛ gouvernement b'a fɔ k'a tɛ se a la a tɛ se ka kɛ parce que waati ka surun jamanadenw to parti ou société civile bɛɛ b'a fɔ k'a ka se ka kɛ mais gouvernement min y'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ a ma deli k'a yira Maliyɛnw na mun na a tɛ se ka kɛ a ma taamasiyɛn yiri mɔgɔw la minnu b'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ occasion ma d'u ma olu fana k'a yira a bɛ se ka kɛ wa ou bien a tɛ se ka kɛ donc an nalen an ma kuma caya Maliyɛnw min ye élection organisée ka kɔrɔ minnu ye baara kɛ CENI kɔrɔ a y'o mɔgɔ dama wele u ye ɲininkali k'u fɛ est ce que o bɛ se ka kɛ u ko k'an ka waati dɔ d'u ma u t'a hakili jagabɔ kɛ u seginna ka na k'a bɛ se ka kɛ u y'u ka papiyew ta ka ministre de l'administration fana wele o y'a sɔrɔ ale fana bɛɛ baara la parce que ale fana bɛ jateminɛ kɛ ka solution sɔrɔ jamanadenw ka problème la u y'o papier de ministre de l'administration ma k'a ka taa hakili jagabɔ kɛ n'a ka baarakɛlaw u ye hakili jagabɔ kɛ u nana u ko k'an ka réunion kɛ donc ne ye réunion kɛ ne yɛrɛ y'o réunion présider mankan min tora kalo 9 a bɛ se ka ɲɛnabɔ l'heure fila kɔnɔ an bɛnna ko dɔ kan ko sisan an b'an jija organique ni ka sigi parce que ni confiance mana ni danaya mana administration ni parti ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'an taara élection la société bɛ se ka kɛ élection résultat la pour que min y'an sɔrɔ 2020 la o kana Maliyɛnw o ye kuma fɔlɔ kuma filanan ye mun ye n ko an bɛna assise nationale de la refondation ka Malikura bɛna sigi fondation minnu kan an bɛ u lajɛ k'u dilan pour que k'u dilan ka ɲɛ an tɛna fɔ ko fangankɔrɔ min bɔra k'a ye baara min kɛ a bɛɛ man ɲi par exemple u ye dialogue national inclusif kɛ dialogue national n'aw hakili b'a la parti politique caman bɛ yen u ma taa la société civile fana ma taa donc Maliyɛnw kun bɛ ma bɛn a kan o tɛ k'a fɔ ko baara man ɲi donc an ko baara min kɛra dialogue national inclusif la an b'o baara ta baara min kɛra conférence d'entente nationale an b'o baara ta baara min kɛra états généraux de la décentralisation la an b'olu fana ta parce que olu bɛɛ dilan la u y'u bila tiroir kɔnɔ dialogue national filɛ nin ye a baara don min na hali comité de suivi ma se ka sigi hali bi réunion kɛra résolution ɲuman bɔra mais baara ma taa ɲɛ an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hakilina min bɛ M5 ɲɛmɔgɔw yɛrɛ la M5 comité stratégique la an b'o fara nin kan n'u farala ɲɔgɔn kan an bɛ ko dɔ fɛn dɔ tɔmɔ ka bɔ o la o de bɛ na ci Maliyɛnw bɛɛ ma yɔrɔ bɛɛ commune bɛɛ la Maliyɛnw bɛɛ k'i hakilina fɔ min ka ɲa la min man ɲa la ou bien n'aw bɛ hakili kura fara kan o bɛ fara ɲɔgɔn ka segin ka na Bamakɔ an bɛna jate équipe dɔ bɛ sigi a bɛna tɔmɔ o résultat Maliyɛnw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ conférence les assises nationales de la refondation bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o la a bɛ kɛ tile 1 tile 2 tile 3 n tɛ se ka fɔ sisan commission d'organisation de bɛna fɔ no assise nationale de la refondation n'a banna résultat min bɛ bɔ a la o ye Maliyɛnw bɛɛ de ta don parti kelen ta tɛ jɛkulu kelen ta tɛ siɲɛ kelen ta tɛ région kelen ta tɛ bɛɛ de ta don an ka a dɔn ko bɛna waliya an b'a sɛbɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka kɛ Mali président ye i b'i kali ko n'i kɛra président ye i bɛ résolution ni i b'u waliya o ye kelen a filanan pour que i ka campagne k'a yira ko e ni tɔw tɛ kelen hakilina min b'i la e yɛrɛ différence min bɛ e ni candidat tɔw cɛ i b'a sɛbɛn i ka programme i b'a yira Maliyɛnw na donc papier fila de b'i bolo i bɛ taa campagne la n'i kɛra président ye n'i siginna i bɛna o résolution nin waliya e yɛrɛ layidu min ta peut-être i bɛ se ka k'i to a t'a waliya mais résolution min bɛ Maliyɛnw bɛ min ta n'i m'a waliya
yamaria be malion boluka wuli no fede parce que président ya o te ka fuye malion san sugula président ya élection est permis be dima pour que se ka jamana mara c'est comme un chauffeur ni permis dirima ni tora ka accident ke kamugo faga ka cheli ke dongo do permis bu boshilade peuple mi ye yamaria dima ikake nyemogoy ni peuple ya ye kibabe ka ibeka cheli de ke jamana ko eni somogo eni balmao eni ka gouvernement yamaria be peuple bala ka wuli ka fukika bo fangala no yamaria sebra sharia ko ama se soda suka na intervention ke parce que soda suka intervention ke dongo do wati me ni manga wula jamana ko ni joli be bo ou bien joli be na bo ou bien guerre civile be na wuli ou bien désordre be na wuli o de la soda suka intervenir ka pour lutter son ki ijo jamana kana ke mais Amérique fleni Amérique démocratie ni jamana de hakila kwa jamana jafa sharia ko no yamaria be ukaka manda ikute kaka bo fangala o ma se kude da ke kew mais anga jamana ko ni mogo sigira fangala dro ina fo katara malion san sugula abe fentie mogo shite kuma anyena no seraka nyana bo abe dobo possibilité de coup d'état la o ekele aflana ni ikira président yere e réforme dobe ibise ka yela ma dobe ba fo ka do jamana ko ni mogo mo wile ka teke iba fo ko malion de ya fo ka ke malion de be wuli ki deme pour que réforme incapacité parce que wuli de asebe assis national de la refondation la donc anyena o be malion bema o ekele aflana yo kuma dama fo fonga seguka ya do Mali Sharia Tumba Constitution 1960 Malion de Asebe 1974 Malion de Asebe 1992 afora ko Malion de Asebe ne ame do ko français de nan de ka Asebe en tout cas fora ko Malion de Asebe mais ko sayna e wari boraka di kenema mo do me 1 million d'euros oyo million keme woro ni biduru no kaka constitution sebe ka timalima constitution maye wari fara maye donc anko ko ante soma ko malla tubi katila ka ko buga nga election organisée ko fondation do bena Mali dem sambi saba ambega election organisée Malion se ka soro même se ka hakili jago ko ayir ka se nga election organisée surtout que ambado abike chogomina ni fondation mi bebo kenema abena par exemple se ka 1 milliard dama abita 200 millions ta Mali o recruter Mali o bena barakeo ni bara bana baka bapunga papier antestika aba fere nga gouvernement la nko antuka anga transition iko bara wo bara ni Malion be se ka ke ate di mogo makka ke kenema fo ni Malion te sala ube Malion tado anso expertise se kana kandemana parce que ankanga da ayerela faut avoir confiance au cadre malien les cadres maliens peuvent tout faire si on les met dans les conditions ndla ka foko ni visite dama ke premier ministre fait Malion do ma famu ye ko do me réseau ka parce que nere ci bla réseau ka ko mogo ni malien de ni ya yembe baram mina kwa mandie e ka sebe amasenin na bisi ko akodron masonima donc ne ame ko ne visite que premier ministre ni Malion do amabbe uma ne do mbuga barala gouvernement mbuga bara donc fonga nye foyo ntaramuna foro mogo mi kera premier ministre oye mogo mi aye Mali service a kera yoro dola akumbla Mali service la o bonya kama ne taro ufo ola aflana ya do mogo mi mbafo kibe fembedo o de bayra kite fendo uli e place occupé nenye donc ne taro befe kilin ka hakilina fuyi doko yoro dola kulu sona yoro dola kumaso do erela ukoko ne ererin ke ka to premier la mbafi ikijija e kan wo eren ne wonke donc ne kalankeo do re conseil dima do re konema pale maso ne ka barki chogoda sira do fe o ko fe ne re benga délégation blakata ne no lubeto amugo fla gundo chama be abu foye ni ne kuma tu fen tout don ne do me place mina ule erreur mi ke do erreur mi ke ne mango erreur ke tuni ko do be mo ya pardonner doma mo ta pardonner amade foto ko ne ma don ko on vous attend au tournant au kuma na ya au marchera non vous attend au tournant ne ka ko non ne tourne pas donc ni yan ko au tournant la tu ne verras pas ne beta tout droit donc amba don tigi ko do be ma don tena to anga keo donc ni tara conseil ta premier sukoro fe je pense abe do fa ga doniaka o dronde do mena ni na mandi mo go mi par ça te premier si fait o tene ka problème premier si minke na yake justice be ne te juger ne te moi je suis un premier ministre de la transition je dois le respect à tous ceux qui ont rendu de grands services à l'état o dronde do ko ne ta do fe ko M5 militants fagara M5 militants minum tara le 4 juin un rassemblement la banque rassemblement ko fe ne tala sabali budu antara doa ou ke kaburuka nko ameko beke pour le rendre justice dobe usara
c'est des soutiens de famille. Dobé ou Djogina pour toute la vie, en tout et jamais, on ne va jamais les oublier. Mais au Lahidouta. Donc, moi, je me commence à Kayela, Fendola. Oui, avec trop de nini, ou bien avec Kandoya, au Ténéga problème. Parce que ni même Rogné fait connu. Dobé sur le Mimbi, Mimbi Doya, Mimbi Fembekila. L'important, c'est que la majorité des Maliens, ou Bafa Moubara Mimbeke, Minuta Famoufara Banyabouy. Katla Kafoko, oui, moi, je me souci aéroport là. Doya Foye, ko juridiquement, ko Sharia Sirafe. Yamaya tout le Kassou Ninjo. Donc, à Sochi, c'est normal. Ça, ce n'est pas votre approche. Ni Mogo et Sojo, deux des terrains papier d'Amao. Ni Mogo et Sojo, deux des autorisations d'Amaka Sojo, deux des permis d'Ama. Et pourquoi vous l'avez dit, vous fait. Oyekele. A plana, a forêt ko dokaso bechi, dokaso techi. Donc, malien qualité fla de Malien. Pourquoi a kanye fo bekado, commission nationale d'enquête de Benassi. Au commission nationale d'enquête, Mogo minu Sochira, ou ka représentant Bessoral. Gouvernement ka représentant Bessoral. Dine Mogo minu yuida do kumaila, ou ka représentant Bessoral. Oui, Hakina, peut-être Mogo RB, minu de Faraka. Les associations des droits de l'homme, nous faisons ce Faraka. Non de Kulusigra. Ambe Wati Dama, aka Hakili Jagaboke, aka conclusion proposée au gouvernement pour une solution que tous les Maliens vont accepter. Kamgo Sochi, il y a des gens qui ont quitté le centre. Nous Besso nous là. Besso nous qui dorment maintenant sur les ordures. Donc, à ce cas, total. Donc, oui, Kuma Sabanaï. Ananina Ko, Malion Kafamu, transition, président de la transition, le colonel Bouita, à Baké, Nere Baké, Ambe Douaouke, Malion Beka Doua, transition avec Bandomine, Malion Beka Fo, ou transition, Tierra, Aye Baraki, Amamu Tonyo, Amatonyo Liki, Abeseka Jisike Yoromina, Ayaki Yoromina. Kavo, Odekama Odon, Yé, ministère des cultes, Ani ministre chargé de l'action humanitaire. Nkuma Ko, Oube Dine Nyemoui, Kanyonda Lagi, Uka proposition Kaye, Anga appel Blakata Mali Bella, tous les villages du Mali, les 13 000 villages, toutes les mosquées du Mali, Misiri Beyor, Église Beyor, Yor, ni Dine Bala, Uka Dendota, Uka Douaouke pour la réussite de la transition et la paix au Mali. Ambalmao bi rabadonya juin kalo tile 30 jamana yɛrɛ ka forobalaseli sɛbɛn n'a bi fɔ a ma ko ɲɛta ale sɔrɔ ale y'a jira k'a fɔ cɛ marifatigi dɔw n'u ma lakodɔn olu ye bingani walew ta kari tɛmɛnen ka ɲɛsin magota mɔbili dɔ ma mɔgɔw tun donina minibusu in na a tun bɔtɔ don duwɛnza dɔgɔkɛyɛrɛ la duwɛnza sugu la kɔni o bingani wale k'a kɛra dugu min kɛrɛfɛ u k'a ma ko Pitaka o senfɛ mɔgɔ 6 olu fagara 13 olu jogina o 13 la ko muso 7 tun b'a la kasara in kɔfɛ wala fali kɛlɛtigɛ wale cɛjugu in kɔfɛ duwɛnza fanga ɲɛmɔgɔw n'o ye fanga ka cɛsigi min bɛ n'o ye gouverneur ye o ka kɔrɔsigi n'o ye a ka baarakɛ kɔlɛ ɲɛmɔgɔ ye o tun bɛ ani min yɛrɛ ye duwɛnza cercle ye olu ka ɲɛmɔgɔ n'o ye conseil de cercle ye ale fana tun bɛ duwɛnza yɛrɛ maire tun bɛ ani Pitaka min ye commandant ka kɔrɔsigi ye n'o ye préfet Dangan ye o fana tun bɛ ani an ka lakana ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen u tun taara duwɛnza a dɔgɔtɔrɔso la ka taa banabaatɔ ninnu lajɛ mɔgɔ minnu fana fatura ka taa dugawu don k'u ye minnu jogina olu bɛ se ka furakɛ cogo min fanga ka cɛsigi min bɛ yen n'o ye gouverneur ye a ka baarakɛ kɔlɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Alu Jara ye ko a ye bonya kɛ wala a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin banabaatɔ ninnu ma tuma dɔ la wari ko don nin y'a siɲɛ 2 ye dɔgɔfurancɛ 2 kɔnɔ nin jigilatigɛ wale ɲɔgɔn bɛ kɛ Pitaka ani duwanza cɛ tɛ tɛmɛ kilo 12 hakɛ kan pafalikɛla binganikɛla wale jugu ninnu b'u ka baara ninnu kɛ yen nin kɛra ko gɛlɛn kojuguba de ye yen sigiyɔrɔ mɔɔw fɛ Pitaka ye dugu min a fɔra k'a fɔ pafalikɛla ninnu u bɛ ka nin dugu in sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn ka sabu kɛ ko donsow ka daga dɔ bɛ a yɔrɔ kofɔlen na u bɛ nin min kɛ nin kɔni de ye tajuru sara ye dɔrɔn ka bɛnsɛnkuniya ta ka yen sigibaw sɛgɛrɛ sabu ko o yenkaw ko pawalikɛla ninnu ni diinɛ marifatigiw u tɛ sɔn u ka ko karabalenw ma nin kibaruya bɔra jamana yɛrɛ ka forobalaseli sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɛta lesor. Balimaw
kunnafoni fasirila se sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ Mohamed Ould Issa nin ye Mali yɛrɛ kɛlɛbolo kura min n'a labɛnni ku bɛ senna bi o ko labɛnni cakɛ bonda kulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko mécanisme opérationnel de coordination i n'a fɔ sɔrɔlasi minnu bɛ yen wala kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ Mali kɛlɛcɛ kuraw sɔrɔlasi kuraw labɛnnen ye ka sabu kɛ cɛfɔ ani kanbɛn bolonɔbila kɛra u bɛn ka sɛbɛn min na a jira la k'a fɔ sɔrɔlasi dɔw kan ka labɛn Mali l'armée ani kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'u ni Mali sɔrɔlasiw n'u ni Mali marabaw y'u bolonɔbila kɛ n'u ni Mali marabaw u ye u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ani kanbɛn sɛbɛnna k'a jira k'a fɔ kɛlɛbolo kura kan ka labɛn Mali fɛ Mali l'armée bɛ sɔrɔlasi dɔw bɔ kɛlɛbolo tɔ minnu bɛ yen bɛɛ b'i tabɔ olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Mali kɛlɛbolo kura ye o sɔrɔlasi cɛ dɔ fagara kunungo mɔgɔ marifatigi dɔw fɛ n'u ma lakodɔn a kɛra bɛrɛ ye Tombouctou kɛrɛfɛdugu dɔ ye nin cɛ in ale tun ye banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ n'o ye Melanu jɛɲɔgɔnw ye u ka bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko mouvement n'u k'a ma ko MAA ale tun ye o kɛlɛbolo ninnu o kɛlɛbolo labɛnnenw ka ɲɛmɔgɔ dɔw ye hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ a dun kɛra o cogo la k'a fɔ maa min kan bɔ nka nin ko ye a sabu bɛ se ka kɛ fɛn fila ɲɔgɔn bonyanko ye a dɔw bɛ se ka kɛ tajuru sira ye i n'a fɔ ɲɔgɔnna minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ kɛlɛbolo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a filanan o bɛ kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'olu t'a fɛ fiyewu kɛlɛbolo ka labɛn n'o ye Mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛbolo kura ye a ye se ka kɛ o mɔgɔ ninnu n'o ye pɛpalikɛlaw ye a ye se ka kɛ olu fana de ka ko ye nin ye sabu bɛn kɛra kan k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'e ko k'e ni jamana bi jɛ ka pɛpalikɛla ninnu kɛlɛ n'o kɔni kɛra bɛɛ minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ye pɛpalikɛla kɛlɛbolow ye olu kɔni bɛ fɛlɛ bɔ n'u y'i sɔrɔ waati o waati u b'i faga kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant dɔgɔtɔrɔ dɔw n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni u bɛ diɲɛ fantan naani fɛ u tɛ jamana lajɛ u tɛ jamana bɔ jamana la olu bɛ mɔgɔw furakɛ a bɛ fɔ olu ma ko médecins sans frontières o dɔgɔtɔrɔ dɔw tun minɛna sɔnko masurunya la nka fɔra k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw laban nana u nana dɔgɔtɔrɔ ninnu laban labila ni kibaruya in pereperilatigɛ dira ni magwɛn cakɛkulu in fɛ u ko u bɛ foli kɛ kabila o kabila bɛ yen n'o kɛra sababu ye k'olu dɛmɛ u ka dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka labila cogo min ka sɔrɔ kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ hali dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'u somɔgɔw u tun bɛ ka jɔrɔ u sabalili min kɛra fo ka nin ko in ɲɛ sɔrɔ hakilila jiginna kabili san 2000 ni san 12 nin dɔgɔtɔrɔ ninnu bɛ an faso Mali kɔnɔ u bɛ magwɛn ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye an sɔngukaw ye ka sabu kɛ kɛlɛ ye an sɔngu yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali Mali fan caman fana bɛ yen u ko olu bɛ baara minnu kɛ u bɛ taa kabila ninnu minnu furakɛ u b'a kɛ ni kabila ninnu ka diɲɛ de u bɛ jɛ ka kow boloda ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ kɔni baara wɛrɛ tɛ olu la n'a kun tɛ foyi ye fo ka maa banabaatɔ ninnu furakɛ u sen tɛ maa ka ko la u da tɛ maa ka ko la wa olu tɛ maa si dɛmɛ olu kɔni taakun de ye ka banabaatɔw furakɛ fo ka se nin yɔrɔ ma olu yɛrɛw tɛ kunnafonilaselaw kuma ɲɔgɔnya ko dɔgɔtɔrɔ minnu n'u tun minɛna n'u labilara u b'a to dɔgɔtɔrɔ ninnu n'u ka denbayaw ka se ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ fɔlɔ nin ye nin cakɛ bondaso ninnu ka kibaruya ye dɛnɛ tɛmɛnen dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Kanda o bɛ dukunbɔ fɛ ko mɔgɔ marifatigi dɔw taara ka taa misiw ka taa maaw ka misiw suɲɛ k'a kɛra Bajangara de k'u y'u ka baganw bɛɛ donni ka taa n'u ye kibaruya ye an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnnen ani kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko l'indépendant. Abalimaw tuma min na jamana borotɔli kɛlɛbolo n'a ŋaniya tun taaralen n'a ŋaniya tun taar'u fɛ ka sabu kɛ laɲini sɔrɔbaliya ye sabu u tun b'a fɛ ka duniya jamanaw ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to olu ka laɲini bɛ se ka sira sɔrɔ ka bɔ duniya jamanaw yɔrɔ tuma min na u m'o ɲɛ sɔrɔ Mali borotɔla Mali borotɔli kɛlɛbolo kɔrɔ n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ tuma min na Cogɛl Kokala Mayiga
a tun ye M5RFV mɔgɔw ka laselikɛla ye u ka kulu min sigilen don dabali ni fɛɛrɛ tigɛli la min b'a to u ka laɲiniw bɛ ɲɛ sɔrɔ aw b'a kalama ka fɔ komi y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min ale de sugandilen don bi ka kɛ don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye o sema hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko Cogelikokala Mayiga tun y'a jira k'a fɔ bolonɔbila kɛra cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn min na ka jira k'a fɔ ko olu yɛrɛw kɔni ka ye cogo la u t'a fɛ fiyewu maga ka kɛ bɛn kɛra bɛnkan minnu kan maga ka kɛ k'olu bɛnkan ninnu ka yɛlɛma don la bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ jamanadenw u tun ye furubalajɛ ba min kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko dialogue national inclusif u tun y'a laɲini cogo min b'a to jamana in bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o furancɛ de kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko sɔgɔmada kibaru info matin ale y'a jira k'a fɔ Mali kɛlɛbolo kura minnu n'u labɛnna i n'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛn y'a jira cogo min Mali l'armée bɛ kɛlɛcɛ dɔw bɔ kɛlɛbolo ninnu n'o ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye olu fana bɛ kɛlɛcɛ dɔw bɔ minnu y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don olu fana bɛ marifa tar'u fɛ nka olu ta tɛ faso borotɔ kun ye olu ka wuli ka dɔ laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ u tɛna sigi k'a to yen bingani walew ka ta k'u ka sigiyɔrɔ m'u sɛgɛrɛ Mali dugukolo kan o kɛlɛbolo in a bɛ fɔ de ma ko bataillon des forces armées reconstituées ko ni kɛlɛbolo in k'a sera Kidal ko yala nin ye ko sugu jumɛn labɛnnen ye Mali sɔrɔlasiw ani banbanci kɛlɛbolo tɔw fɛ yala nin bɛnkan in a kɛra Mali kɔ de kan wa a kɛra ni Mali ka nafaw de ye sɛbɛn in y'a jira k'a fɔ ka sabu kɛ a kana kɛ sabu ye min b'a to nin ko in tun tɛna se ka kɛ lakana kɔnɔ o sabu de y'a to ani fana k'a ye k'a fɔ tuma dɔ la ni nin kɛlɛbolo in ko k'u bɛ taa Kidal pabalikɛla ninnu bɛ taa mugu pɛrɛntaw don u ɲɛ sira la sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔw u ye nin ko in to gundo la a ko labɛn fo ka taa a baaraw kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra ni gundo de ye nin kɛlɛbolo sabanan in nin ye Mali sɔrɔlasiw ye ani minnu ko k'u ka kɛlɛ kun ye fasoko ye n'u farala ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan kulu dilan juin kalo tile 15 n'u k'a ma ko plateforme de mouvement du 14 juin d'Alger an balimaw ani MLA n'u jɛɲɔgɔnw n'a bɛ fɔ ma ko coordination des mouvements de l'Azawad kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔla k'a fɔ a ko labɛnnen tuma min na ni ɲɛ sɔrɔla la k'u sɔrɔla ka jamanadenw ladɔnniya nin kɛlɛbolo sabanan in ko ninnu y'u kunda Kidal kan kabile nin kalo in tile 23 tɛmɛnen juma tɛmɛnen de n'o bɛna juin kalo tile 25 ma ko ninnu sɔrɔla ka se Kidal nka ninnu ka Kidal ta jujɔn waati Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ n'a bɛ fɔ kɛlɛbolo ma ko opération Maliko o ɲɛmɔgɔba n'o ye colonel major Tumani Kone ye ale ni kɔrɔsigi minnu n'olu ye nin ko in labɛn i n'a fɔ colonel Mamadou Traoré Saïbou Kante olu de ye nin ko ninnu labɛn cogo min Mali sɔrɔlasiw bɛ se ka don Kidal a fɔlɔ in bannen kɔfɛ filanan in tun kɛra ni de ye sabanan ye sɔrɔdasi cɛ 139 k'olu sera Kidal faaba la u tun bɛ sira min ye n'o de ye k'a fɔ diinɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Kidal mara la u kana dankariw la ko u ma kɛ fiyewu nin wale in ko nin ye cɛfɔ ni kanbɛn bolonɔbila kɛra sɛbɛn min na a bɛ se ka lawaleya cogo min u ye nin fɔ jamanadenw ye nin cogo la sɛbɛn in kɛba n'o ye Bertin ye ale y'a jira k'a fɔ tuma dɔ la nin bɛ se ka kɛ nisɔndiya ye jamanadenw bolo ka sabu kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ni bolonɔbila kɛra sɛbɛn na nin y'a waleya sira dɔ de ye nka tuma o tuma n'a tun fɔra k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw ka don Kidal a tun bɛ kɛ sabu ye MLA ni mɔgɔ minnu b'u bolo Kidal k'u tɔnsiw wuli o Mali ka kɛlɛbolo sabanan min wulila ka taa Kidal n y'a jira u la k'a fɔ a fɔ kɛlɛbolo filanan in kɛ ko y'i kunda Kidal kan mɛ kalo tile 5 tɛmɛnen o fana tun kɛra Maliko kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ min sigilen don Gao n'o ye Wahum Kone général de brigade Wahum Kone fɔlɔ ni filanan in o ye Kidal sɔrɔ waati min sabanan in de ye k'i kunda Kidal kan nin ye Mali ka kɛlɛbolo labɛnnen ye kɛlɛbolo minnu Mali ka sɔrɔlasiw b'a la jamana yɛrɛ borotɔlen ŋaniya tun taara kɛlɛbolo min fɛ n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad ye an ko MLA n'u jɛɲɔgɔnw olu b'a la minnu yɛrɛw fana bɛ yen n'olu ko tiɲɛ don olu kɔni marifa ta
nka u ta ye yɛrɛ ni makara ye ani minnu be n'u y'u bolonɔbila minnu jɛra k'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn be n'ale sɔrɔla Algérie sigikafɔ fɛ sabanan in jujɔn waati komela mɔgɔw n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw ye olu de tun ye sɔrɔlasi ninnu n'a jɔ ani fils ko sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ nin kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔya a sigira sigi cogo min k'a tun ma kɛ olu fɛla ye gɛlɛya minnu bɛ kɛlɛbolo ninnu u sɛnsɛnni na o de u ka kɛlɛ daga ɲɛmɔgɔ ninnu u ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ninnu sugandili coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw ko ko o ɲɛmɔgɔw kuntigisigi ko a tun ma kɛ kɛcogo ɲuman na nin ko ninnu ye ko ɲagaminɛw ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ kɛ ko nin kɛlɛbolo ninnu k'u donna Kidal maa b'i yɛrɛ ɲininka yala donkan kɛra Kidal cogo jumɛn na yala nin kɛra ko labɛnnen ye malidenw kɔ kan de wa a ko ma kɛ cogo o cogo ni Ala sɔnna ma an ka sɛgɛsɛgɛli ninnu an bɛna ɲɛɲini kɛ don nata ninnu na an bɛ se ka kibaruya jɔnjɔn lase aw ma cogo min inshallah. Kulubali i jitala